Komi tu kɔnɔ yɔrɔ ninnu don, dɔ de bɛ yen ko an bɛ wusulan kɔ, an b'a kɛ tan, wusulan man kɔrɔ. Yiriladɔn de bɛ wusulan kɛ la o. Yiriladɔn 9, a b'o ɲini. O b'a fɔra yirifɛn de ma ko manja. A bɛ manja k'a la k'a susu k'a ja, palifɛn bɛ k'a ja, a bɛ se k'o ɲagami a la. E y'a mɛn kɛ bon, n'a ka ja, a bɛ se ka zanguma zanguma, a bɛ se ka zanguma dɔw k'a la. Ce qui est sûr, yiriladɔn 9, a b'o de susu la ni manja ye, ka a bila tile la k'a susu k'a laja. A bɛ to ka don ji la ka ko ka ja, a bɛ to ka dɔ kɛ tasuma la k'a yɛlɛ wusu. A wusali hali ne yɛrɛ k'a ma filɛ bi, yanni kalo bɛɛ bɛ n'a fɔ ko i yɛrɛ bɛna fɔ ko a ou bien ko n ka bɔ kura de kan wa. Yiriladɔn, yiriladɔn 9 baara kɛ, i ka mɛn fɛnɛ. Sirikɔrɔ ka ko. Mɔgɔ dɔ bɛ yen. Non, Sirikɔrɔ ka ko. Yiriladɔn 9, yiriladɔn 9, k'a susu ka manja k'a kan k'a susu, i y'a mɛn kɛ. Manja bɛ mun le? O y'a fɛn dɔ bɛ kɛ la ten, a bɛ kɛra ko a y'a fɔ komi jiraɲɛji wa, a ma dɔn, a bɛ kɛra i n'a fɔ mɔgɔ min na ko manja, a bɛ kɛra ko. Fila fila b'a feere wa? Fila ye parifɛn ni fɛn feere nin ye, o de ka di k'a feere. N'a ka o k'a kan, a bɛ to ka k'a kɛ wusulan ye ka to a bɛ kun. I y'a mɛn wa? Ni k'o kɛ, n'Ala sɔnna, inshallah, jɛgɛ fila ye jama kan, jɛgɛ fila fila jɛgɛ kan, bon, sababu dɔ bɛ bɔ, cɛnni dɔ bɛ bɔ bɔ. I y'a mɛn kɛ? O sa ni ko bɛ diya ne ye dɛ. A bɛ sa, an bɛ don kungo kɔnɔ sisan. I y'a mɛn kɛ? An bɛ don kungo kɔnɔ. A bɛ sa, mɔgɔ dɔ de bɛ yen ko ne tigɛ de ko n bɛ dimi dimi, ne kɛra sunɔgɔ la, n tɛ kibaru kan dɔn, n bɛ tan, n bɛ tan. O b'a fɔ a yiri ma ko korokoro. Korokoro yiri nin. A tun ka da. A bɛ sa de, o bɛ taa tigɛ ni cɛ don kuru 3, muso kuru 4. A bɛ kula o bi bila bi fara i karafa ni cɛ don siɲɛ 3, muso siɲɛ 4. A bɛ sa de, i k'a faamuya wa? O b'a fɔ yiri ma ko korokoro. A tun ka da. N bɛ to sanfɛ. I bɛ taga fɔ ni cɛ don kuru 3, muso kuru 4. Kula o bi bila bi si bila i fara a b'o kara la siɲɛ 3. A bɛ sa de, a b'a ko. Ko da tɛ, ko da t'a la, a b'a ko k'a min, k'a ko k'a min. I bɛna ye, a bɛ ko ne fari bɛ fo n'a kan.